Mifa jabarani filɛbagaw ani Ondu TV jabarani filɛbagaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko aw bisimila ko kura a ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan dɔgɔkun kunnafoni min ni a bɛ da aw ma kari o kari Ondu TV ani Mifa production ni an ka plateforme bɛɛ lajɛlen kan sanga n'a ka waati b'a fɔ aw ɲɛna ko n kelen b'a bɛɛ dɔn i kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ olu dɔgɔnin den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta o ye hukumu kɔnɔna la foroba baara o nafa ka bon kosɛbɛ an ka baara in ye foroba baara ye i n'a fɔ ladala ko kumaso kɔnɔna la an maa fila bi yan ne ni n balimamuso Kansutu Jarama Kansutu sawa Lagare oui ko bɛ baasi t'i la kɔni an bɛ Ala tanu denbaya ka kɛnɛ layi baasi tɛ ayiwa i n'a fɔ ladala k'a fɔ seli kɔni selen don ko bɛɛ ma se ka sɔrɔ kosɛbɛ n'Ala sɔnna a bɛ nɔgɔya an ka di Ala ma mashallah a se bɛ masa Aramani o ayiwa Ala k'a nɔgɔya amina yarabi i n'a fɔ ladala ko la an ka foli bɛ an filɛlikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye o bɛ wajibiya yani an ka don an ka kumaso kɔnɔ ko an bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'an donna maa o maa gasi la o k'an to deniya ye an bɛ kalan bulon na o hukumu de kɔnɔna la nin wagati in na Lagare an bɛna don an ka kunnafoniw kɔnɔ ko barikani kɔfɛ min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ko u ye sira don MINUSMA kɔrɔ dɛ Kansutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin ko in kun bɛ mɔgɔw da la mɔgɔw fana kun sigilen don ka a ko makɔnɔ kosɛbɛ hali ni a ma ɲɛ k'a fɔ lasamasamaliw cayara a ko la an yɛrɛ b'a ye k'a fɔ an ka jɛkulu caman bɛ yen minnu kun ye tagama kɛ tagama min bɛ a yira k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔw ko u kan ka taa ka bɔ an fɛ yan Kansutu i n'a fɔ n bɛ deli k'o fɔ i ɲɛna sanga a n'a ka waati ko an ka to an ka jamana marabagaw kɔ ba caman bɛ kuma caman fɔ fɛn dɔw la olu tɛ a ko dugudugu ɲɛ dɔn nka jamana marabagaw de bɛ a ko dugudugu ɲɛ dɔn wa u yɛrɛ tilala ka u kale k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ ni diɲɛna maa o maa ye a k'a sɔrɔ choix saba bɛ choix min ni maliyɛnw bɛ nafa sɔrɔ o la u y'o fɔ bɛɛ lajɛlen o de kun kɔnɔna la an ka jamana maaba dɔ bɛ yen n'o ye Colonel Abdoulaye Diop ye Colonel Abdoulaye Diop kɔni tɛ dunan ye bilen ale de kɔni kun welelen don conseil de sécurité la Kansutu mun na a kun bɛ kɛ diɲɛma bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'o ye Nations Unies ONU Kansutu a kɔni bɔra k'a fɔ ko jɔnwala tiɲɛ ni Ala ka kan a ma ɲɛ k'a fɔ ko faralen ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Mali kɔni b'a ɲini diɲɛma fɛ ka diɲɛma yɛrɛ fɛnɛ kɛ a seere ye k'a fɔ ko casque bleu n'o MINUSMA maaw ye olu fɛnɛ ka u ka kosow n'u ka kasaw n'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen kuru ni ka faso ba Mali to an ye k'a sababu kɛ Kansutu ko olu ka baara a bɛ n'a fɔ échec fitinin bɛ a la ni o ye majɛ caman sɔrɔla baara in kɔnɔna la ka sababu kɛ a bɛ n'a fɔ u yɛrɛ kun nakun ye fɛn min ye Kansutu u ɲɛ bɔ o ma u ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma o de kɔni hukumu kɔnɔna la an kɔni ka jamana ɲɛmaa dɔ bɛ yen ni a jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ kosɛbɛ n'o ye Abdoulaye Diop ye ale de kun bɛ nin kɛnɛ in kan wa a fana bɔra k'a fɔ ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka lahɔrɔma kɔnɔna ye k'a jira k'a fɔ ko an kɔni an jɛra MINUSMA mɔgɔw kɔ Kansutu k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ wa wagati ma d'u ma dɛ n'u b'a fɔ ko san délai i n'a fɔ an ye mun ɲɔgɔn kɛ Faransi la barikani an b'olu bilasira ka bugurijɛw junju u kɔ o kuma Kansutu i b'a sɔrɔ an kɔni b'a danganimanaya k'a fɔ n'i y'a ye an ka jamana ɲɛmaaw ye nin fɔ u y'a fɔ ka da kun jɔnjɔnw kan wa o kun de ye i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogoya min na MINUSMA maaw u kɔni ɲinalen don u nakun kɔ Kansutu wa kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi de don an b'a ye k'a fɔ hali an ka banbati kulu minnu bɛ Kidale yan fanfɛla ninnu fɛ n'u bɛna bɔ k'u ka kuma minnu fɔ i b'a sɔrɔ k'a fɔ u ka lakana o de sɛbɛkɔrɔ sabatilen don MINUSMA mɔgɔw fɛ o tɛ dogo la i b'o ye bɔlɔlɔ siraw kan o de kɔni hukumu kɔnɔna la MINUSMA mɔgɔw kɔni Kansutu ni Ala sɔnna a ma olu fana bɛ n'u ka kasa cɛ Lagare nka fɛn min dabaliban bɛ ne na ne hakili la don dɔ la e ko ne ma ko ni Mali kɔni sera ka MINUSMA gɛn k'e bɛ i ka journaliste ye k'i b'a bila ne m'o f'i yɛrɛ Kansutu o kɔni maa min y'o fɔ Mali kɔnɔ an b'o fɔ an da camancɛ la ala an tɛ maloya ni o ye numéro 10 ye i t'ale dɔn ne hakili la yɛrɛ kun y'a fɔ ne m'a fɔ dɛ f'a ko ale bɛ pɛrɛgali feere suguba kɔnɔ
ayi kali ka sebe koro kali alala alamuya anda ka fo ko ni fasoba Mali koni siya abo adakon ko minisuma gata kan sutu kali be politiki haramu ko ka seki ka dosu wa konona la aka peregali feri wa ko Mali damatere jemo ka ke ashiri aya fo ambarage nyon do ka plateau ka no ouverture media ali sisa ka soro ni kuma ka beni kuma iboga bima kan sutu ni iyela la bololo siraw fe ibayi ma chaman ko ni kelendo ka kuma ka inta ka sabu ke ne modifie dongo do kan sutu ko aramade sani ikasira diye fen fenye sira irenye ikasira idalakanye aramade dalakani biseka se ila ko abora karsa yereda uru konna kan sutu antu odugo nyote anga jemugana ayi akagele kosobe anga fokame mata atogoma ninga akala sinasi na namanye mami yere anke shiri ni amfene ma tigi ka shiri ya sigi ama amega fisiri wale kodi isa ka ujim ko ni sigi aya fo je penyena ko ni Mali ko ni di kon sera ka bo adakono ka fo ko minisuma gata kale be politiki haramu wa alebe sigi sugu wa kono kata pergal ferila aya fo de aywa lagare kazu anga jamana ngudi ni te c'est-à-dire on be ta mo chama nofe ko o leader politique ka so ka so tigi yere te politique yere don c'est-à-dire tellement ta don o kelen ko malien yere en fait entraîner au sira kelenga parce que même mo chama ka ma chama fo yere bulu ka fo ku ala tege jojo bu yere bulu ka so foi te foi do ala wakati mo kuma kadi mo ko kula dron c'est ko o de fo bamba mo yere hakilna ka mo do filla ka so yere be filla so ni kuma modeli na manye na be boni ko ni da o ba so ne yere daga na male do aka ka fo ka jien wuli ka jien kura wuli anti ka ke ayo lagare alaga ans demme ya rabbi nan bora insa ko ma munu be ka to ka fo ko ayi tanya si anga sare sumba yele manila ko yala ko an ka anga ni manu jate jamana don nye kan sutu ina fi bora ka fo chuba amna fasiri ko anga taka alaje kan sutu anga jamana sharia sumba ni ukanga yelema kan sutu akelende do fela ko ina fo akelendo do fela ko tina tike yere yi uye kan sutu do hakilnai ko akanye do hakilnai ko akananye ngabeni yakilna du ka sabu ke kan sutu jamana ko yere ka boy ali aramadenya ku sira chaman bi kan sutu do be aye sira do fe do ta aye sira do fe na mana gela tugo ate anshibo maliya la o fasiri ko nugo ko anga nyugo nyininga o mamunu ko bolin fle ni ka anga shara sumba inko ko amse ku ujate ku ke ma fasuka jume kan sutu ka sabu ke u chaman kuma bi u ba fo ko shara sumba munga anga fali ko ante akonona ko don olu munugo ko ayi olu fana diga se ka akonna ko fanye halla ma ka fo ko korole mumbe nulu ko anga tagamani odi ko konna ko olu fana deseleno ko fanye ka sabu ke olu fana fasiri ka fola de olu chaman ko kelendo ka dalamine kala de ke ko marabaga munu flene an kunani sisa kan sutu ko olu ni amanga ka so fasiri ko ni ataka laje kan sutu anga ni sharia sumba haye yelema ke kan sutu ayelema ko ni kera ka soro transition do di be oche ayelema ko ni ma fili ni miso ka ayelema ko sabanai abe ya soro ka fo ko transition di be na manye wa so ko transition be donc do wala se ka fo ola parce que ko anga taka laje an yere fasu du anga ma chaman bi kan sutu anu ye kunu wa anyebu ulabi kan sutu ko koni kakansa anyere ka anyeta ka anye dayele kan sutu yelema uri ngomi ke du fen akula banu ma o fangile shishira kan sutu genetique fen be yelema na ma ye ka fo wakati be yelema fo aramadu fene ka yelema konnala kan sutu nga fe ko ko ne ni ko yin na ma ye ka fo an jamana dum fene chama ni ko awo an sona nayi walma amena sone ayi anga shadia sumba ka fale kan sutu anga anjija ni afalina an fene ka antasira do ote kan sutu nga chokoroba do bi
u b'a fɔ ko fasoba Mali la yan k'a surtout ko sariya ko kɛlɛ tɛ an fɛ yan dɛ ko sariya tɛ baara de yan yɔrɔ awɔ o de ye baara bɛɛ ko k'a bɛ sariya dɔn nka si tɛ sariya waleya kosɛbɛ si tɛ sariya waleya k'a surtout olu kɔni hukumu kɔnɔna la fasile ko an ka miiri an ka sigi ka an miiri an k'a dɔn k'a fɔ ko maa caman bɛ yen k'a surtout o ta tɛ sariya sunba ko ye dɛ o ta ye mɔgɔ ko ye ala ka an bɛɛ sababa ma ya rabbi ayiwa Lagare halisa an bɛ to sariya sunba ko hukumu kɔnɔna la ayiwa ko minnu yɛrɛ ko sa ko awɔ olu sɔnna a yɛlɛmali ma ko a fɔ ni awɔ in tɛ ka an ka Mali kura an b'a fɛ k'an ka Mali kura yɛrɛ kɛ fɛn min ye a tɛ i n'a fɔ ka o ko waleya wa ka surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na k'a sabu kɛ kɔngɔ kun bɛ maliyɛnw na ni ko kɔngɔ kun b'u la o ye lakanabaliya ka surtout ka taa se ko caman ma o kun bɛ parce que malidenw na o de kɔni hukumu kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw y'u sigi k'u miiri k'an surtout k'a fɔ ko an ka sariya sunba in a bɛ se ka falen ni a falenna k'an surtout o de kɔni bɛna se ka kɛ lafiya da ye fasoba Mali ma i n'a fɔ an ka kuma tɛmɛlen kɔnɔna la n'o de f'i ye k'a fɔ ko k'an surtout c'est vrai ko dɔw bɛ ale olu kow ka gɛlɛn an maliyɛnw filɛ nin ka wuli ka taa kunnafoni nɔfɛ k'an surtout o ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ de kama an bɛ ka to ɲɔgɔn sama la e ko awɔ ka ɲi dɛ a y'i ka ɲi dɛ ne bolo minnu b'a fɔ ko awɔ ka ɲi olu ye sariya sunba in kalan k'a dɔn o ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ minnu ko ko a man ɲi olu fana y'a kalan k'a dɔn u b'a fɔ an minnu ye ko a man ɲi an fana man kan tɛ k'a kalan k'a dɔn an k'an ka kalan k'a dɔn est-ce que n'an y'a kalan k'a dɔn an bɛ se ka taa mɔgɔ ka sira fɛ ayi i yɛrɛ b'i hakilina waleya mɔgɔ caman b'a fɔ k'an surtout k'a fɔ ko an bɛ ka sariya sunba in kɛ Asimu ko de ye ko an bɛ k'a kɛ an ka finitigilakaw ka ko de ye ko an tɛ k'a kɛ Mali yɛrɛ ka ko ye an kɔni y'a dɔn k'a fɔ k'an surtout a mana gɛlɛya cogo o cogo an ɲɛ bɛ an ka finitigilakaw de la an ɲɛ jɔyɔrɔ ye olu de ye sisan wa olu yɛrɛ fɛnɛ nalen i ka sɔn a ma i kana sɔn a ma k'an surtout u ka baara kunfɔlɔ kɛra fɛn min ye o de kun minɔgɔ bɛ maliyɛn bɛɛ la n'o y'a ye an bɛ jɔnya juru min na k'an surtout ka a sama ka bɔ an da la k'an surtout faseli kɔni ko an ka a ta k'a lajɛ wa fasoba Mali fo an ka fali n'a fɔra ko Mali kura k'an surtout a ma fɔ ko ka goudron kuraw da a ma fɔ ko ka so kuraw jɔ a ma fɔ ko ka fɛn wɛrɛw kɛ a fɔra ko an yɛrɛ de ka se ka fali an yɛrɛ jogo ani an ka faso kanu cogoya k'an surtout o de kɔnɔ hukumu kɔnɔna la faseli ko ni a ma ɲɛ an kɔni bɛ taa k'a fɔ ko an bɛ taa kala fili awɔ de ye o b'a sɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko sariya sunba in bɛ mun kan k'a surtout n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ taa kala fɛnɛ fili ayi ye o bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ an k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ min kan yaasa a kana na kɛ nimisa ye an bolo i bonya b'a la. Lagare i yɛrɛ ɲumana a sera ten sa i n'a fɔ an yɛrɛ dalageso don ko je connais mon droit mais personne ne connaît son devoir o kɔni o de bɛ anw sɛbɛn kan donc an bɛɛ de bɛ sariya dɔn mais sariya waleyali ka sariya waleya an tɛna o de kɛ ka gɛlɛn bɛɛ ma ala k'an bɛɛ sababu ya rabi n'an bɔra yen an bɛ taa Segu ko min y'an ka jamanakuntigi ye ayiwa a ye Segukaw Segu Sido ni Balanzan k'a ye nisɔndiya bila yenkaw ɲɛdaw kan ko kura dɛ k'an surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na dɔgɔkun tɛmɛlen an ka jamana ɲɛma a kɔni kun bɛ senabila tagama la senabila tagama min ni a kɛra an Segukaw fɛ yen k'an surtout a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ an ka fini dilanyɔrɔ n'o ye Comatex ye k'an surtout ka taa o kurumu kari wa Comatex yɛrɛ a ye a ka baaraw daminɛ k'an surtout fo a ye baara kunfɔlɔw yɛrɛ kɛ ka fini ɲɛnamabaw bɔ jamanakuntigi yɛrɛ ja bɛ fini mun kan awɔ dɛrɛ k'an surtout o ma kɛ a taa kun dama ye k'an surtout wa a taara ka taa siraba dɔ fɛnɛ kurumu kari siraba min ni a siraba in kun ɲininen don kosɛbɛ kosɛbɛ Segu sigibagaw fɛ ka sabu kɛ a donni nka a taa ni ka segin a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ k'an surtout a y'o fɛnɛ kurumu kari k'an surtout wa a y'i to o kɛnɛ kelen in fɛnɛ kan yen ka weleweleda kɛ weleweleda kan min ni a y'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko olu bɛna kuma min na k'an surtout jamana yɔrɔ caman kun bɛ yen yɔrɔ minnu kun
minnu bɛna tɔnɔmada la ala ni olu ka cɛsiri fɛ kan sutu kɔni sera ka wuli k'u jɔ ni ka a caman bɔ an ma kan sutu a ye misali ta an ka pankuru jigi kɛnɛ la o kun bɛ a la kan sutu ka taa se an ka fura dilanyɔrɔ ma kan sutu o ni a ɲɔgɔnna caman o kɔni hukumu kɔnɔna la a kɔni ko a fɔ don sera o de kama a fɛnɛ bɔra k'o fɔ nka ni ala sɔnna a ma kan sutu kɔmatɛkisi kɔni kelen filɛ ka baara mun daminɛ an kɔni maliyɛnw sigilen don a kan k'a fɔ ko nin kɔni ye wuli nin kɔni ye nisɔndiyaba ye segukaw dama tɛ dɛ a ka ja maliyɛn bɛɛ lajɛlen bolo k'a sabu kɛ sisan kɔni an bɛna a se ka an ka finiw sɔrɔ kan sutu a sɔrɔ cogow la n'o tɛ i b'a jateminɛ kan sutu ala an ka jama ɲɛnajɛ ko ninnu na ni finiw ninnu bɛ dilan f'a ka taa dilan yɔrɔ wɛrɛ de ka na ni a ye an fɛ yan nka kan sutu o kɔni o ko o bɔra a ma ni ala sɔnna a ma kɔmatɛkisi kɔni an segukaw a ka ja ka taa se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma a dayɛlɛla wa a bɛ k'a ka baara kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ terrain sira bɛ cogoya min na sira fɛnɛ daminɛ na u baara kɛ a kɛcogo la kosɛbɛ ayiwa lagare na an bɔra yen sa ko min ye car ni o ye an ka voyage kɛ bolimafɛn ninnu ye fo ka taga se camion dɔ ma olu ye ɲɔgɔn na sɔrɔ dugutaga sira kan a kɛra sababu ye maa 15 olu le bɔnɛna u ni na kan sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an bɛ deli ka nin fɔ kuma caman an tɛ se k'a fɔli la an maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sariya dɔn an tɛ sariya waleya kan sutu o kɔni hukumu kɔnɔna la nin kɔni kɛra kasaraba ye kan sutu kasara min ni a kɛra segu sira yɛrɛ la kan sutu jara transport ale kɔni ka kari 2 de bɛ kan sutu mun yɛrɛ ye ne dabaliba kari 1 tiɲɛ nka a kari 2 o kɔni ni camion dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kan sutu la a ka ja camion seli ɲɛkɔrɔla don a yɛrɛ kun fan bɛɛ saga de la kan sutu ale kɔni kun bɛ ka kunda Bamakɔ kan yan nka jara transport maaw olu kɔni kun bɛ ka o kunda Segu kan Mopti kan o tɛ kan sutu wa a y'a sɔrɔ an ka jamana yɔrɔ dɔ bɛ yen yɔrɔ min ni u ka baara ye siraba kow yɛrɛ o anazɛri olu kɔni kun bɛ ka u ka ladilikanw yɛrɛ di mɔgɔ ma an mɔgɔ minnu bɛ voyager an b'a dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ an ka sira dɔw bɛ yen i tɛ boli fiyewu ni mɔgɔ ninnu ma ɲɔgɔn ye u bɛ chauffeur kɛ jateminɛ ni a ka sɛbɛnw dafalen don kelen ni centre de sécurité b'a la fila wa ni a bɛ ka boli cogo min na kan sutu wa o ni o ɲɛfɔli siraba kan ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ olu yɛrɛ farala fana sapeur pompier mɔgɔw kan yaasa maa minnu joginna olu bɛ se ka taa teliya la cogoya min na ni ka furakɛli yɔrɔ sɛgɛrɛ kan sutu nka nin kɔni kɛra ko ye kɛra kasaraba ye fo ka taa se maa 12 kan sutu ani o de ni tora a la maa 32 olu sɛbɛkɔrɔ joginna kan sutu an kɔni bɛ dugawu kɛ minnu fatura nin na ala ka hinɛ ya rabbi wa minnu yɛrɛ joginna ala ka nɔgɔya k'o ye ya rabbi lagare n'an bɔra jumadon maa minnu ko olu tɛ an ka sariya sunba yɛlɛmali la k'u b'a kɔn olu ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ayiwa kunnafoniya jumɛn b'i bolo ko an b'a kɛ to ɲini mɔgɔw fɛ halisa kan sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an y'o de f'i ye n'a ma ɲɛ jumadu maa wele kan kun dalen don an maa minnu ko awɔ k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ 26 mars la wa an maa minnu fana ko ayi kan sutu k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la o de kɔni hukumu kɔnɔna la nin yɔrɔ fila bɛɛ fara facogo la k'a sababu kɛ maa minnu tun bɛ palais de la culture la kan sutu o ye maa sigiyɔrɔma 3 fo ka taa se maa sigiyɔrɔma 4 ɲɔgɔnna ma kan sutu minnu ko an bɛ bɔ an bɛ taa kala fili a ye olu b'a la kan sutu an ka silamɛ diinɛ fan dɔw fɛnɛ bɛ yen minnu ko k'a fɔ ko olu ta kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ sariya sunba in yɛlɛmali olu tɛ ma a ɲini ka a ɲɛdɔn yɛrɛ mun ka ɲi Mali ma mun ma ɲi Mali ma olu ta ye laïcité ko in ye o de kɔni hukumu kama olu ko olu bɛ taga olu fɛnɛ bɛ taga voter ayi ye kan sutu ani maa minnu ko u tɛ nin si la kan sutu ani maa minnu fɛnɛ ko k'a fɔ ko olu m'a fɔ ko nin ko in tɛ kɛ nka an ka jamana marabaga minnu bɛ k'a kɛ olu de ni a man kan ninnu de kun kɛlen don ka u fara ɲɔgɔn kan kan sutu
Ningata kata nyogola jege ya nyogola je masoro dole fa yasa ubiseka mo kwakilla jigi tuamina ka fo ko sharia sumbai ko ayele mali mai la fo mbora ka fina tuamina kansu majebe ni bare fla bela jelena munu ko awota la majebe ala munu ko ayita la majebe ala parce que ne bulu ni amanye ka fo ko ne be afo e kansu tu makansu tu kana sonima ne kana soro fenga seka soro ka foni kansu nini kama kana swala nini min kama kana swala afem yi jamana yere ka hulu sebe o fen chama beba ala itise ka fengilin ta ke ibazo de ka fo ki be fen tombe pla kansu abur aramade yere fleni ama kala ama korane kalanga abefo ama ko anyi juru to yi ani ala nyekoro anga nyuma nga jugumaw de be fara nyonga kansu ni anga nyuma chayara ameta nyuma kala ko nga tawro kansu wa ala ka kishi ni ka juguma fele chayara ameta juguma kala ta fa fele la uru ko nu ko nala uru fele nyoko la jereke nyoko la jere muni abe yira kuma chama bora akono la kansu tu kuma ni ani sharia suma nyerete fanglin fe na ufene ko ni bora pale la kiltir la beni yakilna du ni munu fene hakilna ikili tara nyogo soroyi wa ruko dinga joro to dore ku sharia suma yele mali abada ulu fe kote ay wala gare yara ni mana munu me ga foko laïcité opmaw na akilla nga sharia suma koro ngono laïcité bo lage fo so waru dieke mune kama sisa anga koro ina sa laïcité ko koro ina an fa ani an karamugo Said Sheriff Ousmane Haidara abora ka kuma doke ako laïcité ko ina ne amanya ka fo ko mo were kumbe keleke Allah an bulu ukunye chrétien wal mabulu sono de kuma keleke laïcité koro ina ako ni ata ka laje kansu anga jere yoro shite ali anwa teleso ingonna ko seli yoro te yoro mina ate anga dogodro so te seli yoro ubi anga egol su bawla seli yoro ubi na ako ko anga ta laje anga egol su ba jumembe ko seli yoro be église bi ay few ate anga suku kono na wula ko seli yoro be église bi abada ka sutu ko ala nga dogodro so konna la seli yoro be église bi wala ko ode kunye ulu fele keleke kunye ka foko o laïcité ko ina normalement na maye ka foko misiri beke église ka ke na kan surtout ulu ko ni yi ko toy o ma soro dore fe aramadiya mumbe an yere nyongo che faso kono mali kono ya folo nyani akataka se dine kuma dine kura le an fiya dine nana kana soro an jugu bela jelen kai kan surtout se ne bise ga fo se ni sundron de fara la dine ka ya de dine ya soro ami nyongo kamu ma na ya ami nyongo kuke sigi nyongo ya kadi Balia kadi teria kadi okandu ale ko ma aye na famu mina ke akale ale yere da matere ali nyoro shirifu ke bela jele bora ka foko uluma kunyi laïcité ko inkele la kan ko indi dabali ban ko go musa ko dabali ban ga ala ka jisma ga ko fura ya rabbi ala ka ke na mangelo sadi ne bulu ni kele te dore ni ko islamé ika dina waliya doro dina waliya wali ni ko ku iga kiribe tege fama so la kaka tege ni islamé ko ko o te bashi o te so ma o to ku foro wi ni islamé ni emine na sisa ni yeshu ni ngesa ni islamé ni tara la kana ba bulu ka tege ay la ga o te so ma ni ma fa ika fa ana ai la ulu islamé afa o kono o be qur'ana kono ala ka ambe sababa ya rabbi lagare ay wane ne be dansi ga nga bi kuna fonuna so bege ante sengante nyina anga foli be an flelge je kulu be la jeli ko ni andona maoma gasela kuma la filite ba o ganto deni ay nage to be kuma kerefe sallallahu wa rasuli na la mabashi ga oluni an ame nyongo sore an kari ware akuna fonundi uma la dire yala shukran